maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Boubacar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye tarata ye marisi kalo tile 10 san 2026 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaranisow la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An b'aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na an ka jamanakuntigi General d'Armée Asimi Goita ye BCEAO ka baarakɛla jɛkulu dɔw bisimila. An da bɛna don o la fo ka taga se UEMOA ka comité interparlementaire ka lajɛrɛ min bɛna kɛ anw fɛ yan Bamakɔ kɔnɔna la ni nin y'a sigi tako 57nan ye. An da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. An ka jamanakuntigi General d'Armée Asimi Goita ye BCEAO baarakɛla jɛkulu dɔw bisimila jumadon marisi kalo tile 6 san 2026 yaasa ni maa ninnu bɛ se cogoya min na ka u da don u ka baarakɛtaw la ka ɲɛfɔli kɛ an ka jamanakuntigi ye min ye ni jɛkulu kun ɲɛminɛlen bɛ Jean-Claude Kasiburu fɛ ni ale ye BCEAO ka gouverneur ye. A ka kumaw kɔnɔna la a ye folikan kɛrɛnkɛrɛn lase an ka jamana ma sabula a y'a jira ko hali k'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ ni olu taara ka ɲɛsin an ma sɔrɔ yiriwa ko ta fanfɛla la nka ko an sera ka an seko ni an damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara kɛ yaasa an ka sɔrɔw bɛ se ka yɛlɛ sanfɛ cogoya min na kɛmɛ sara la ni 2 ɲɔgɔnna ye. Wa fana a ye a da don u ka bolofara minnu bɛ Mopti ani Kayi kɔnɔna la olu ka baarakɛtaw a ye i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ o la an ka jamanakuntigi ye. UEMOA ka comité interparlementaire ka sigi tako 57nan baaraw daminɛna an fɛ yan Bamakɔ kɔnɔna la kun tɛnɛ marisi kalo tile 9 a kun kan ka cɛ marisi kalo tile 13 san 2026 min ye Madame Jara Araki Tala ye ale tun bɛ yen nɔ CNT ɲɛma tɔgɔ la ni ale yɛrɛ ye CNT maa dɔ ye min ye Robert Alexandra Vieira ye ni ale ye UEMOA ka commissaire ye fo ka taga se u ka ɲɛma par intérim Cheikh Ahmed Kulibali fonuna olu tun bɛ a kɛnɛ kan ka a nisɔndiya ka a bonya. U ka nin sigi tako 57nan in kɛnɛ kan u bɛna jateminɛw kɛ u ka baara bolodalenw na u ye minnu kɛ san 2025 yaasa yɛlɛma minnu kan ka don u ka baarakɛtaw la san 2026 ka se ka o dɔn cogoya min na. Min ye u ka ɲɛma par intérim Cheikh Ahmed Kulibali fonuna ale ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase a kɛnɛ kan an ka jamanakuntigi ma min kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka banbanci walew ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ani o min kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bila sen kan yaasa jamana in bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogoya min ani maa wɛrɛw bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma sɔrɔ yiriwako ta fanfɛla la cogoya min na. Sabula a y'a jira ko nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la fara ɲɔgɔn kan o de nafa ka bon kosɛbɛ. Wa a jirala fana ko ni jɛkulu in bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa u ka nin lajɛrɛ in sen fɛ ka se ka u ka bureau ka o la kurakuraya cogoya min na yaasa baara min bolodalen bɛ u bolo san 2026 kɔnɔna la u bɛ se cogoya min na ka o lawaleya.
Mali météo bɔra ka laseli kɛ k'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko k'a daminɛ kunun tɛnɛn na marisi kalo tile 9 san 2026 ka taa bila kari la marisi kalo tile 15 san 2026 ko finteniba bɛna bɔ an ka jamana kɔnɔna la k'a daminɛ kɔrɔnyanfan tilebiyanfan woroduguyanfan bani ni baba ko finteniba de bɛna na kɛ o hukumu kɔnɔna la u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an ka an janto an yɛrɛ la nin wagati ninnu kɔnɔna la sabula min ye finteni ye a bɛna na bonya kosɛbɛ tile bɔta bɛna caya o hukumu kɔnɔna la ko an ka ji min wagatiw la wagati la an ka to ka an farikolo fana na hinɛ ni jiw ye minnu bɛ nɔ ni u bɛ sun na an ka to ka an farikolo la hinɛ yaasa ji kana dɛsɛ an farikolo la ani fana ko ni an bɛ dumuni kɛ an ka dumuni kɛ ji ka ca dumuni minnu fana na ani o dɔ ye firiw ye fo ka taga se legumiw ma wa fana ko bɛɛ ka i janto k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 17 la ko maa si de kana na bɔ tile kɔrɔla la sabula a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an ka ɲɛnɛmaya ma wa fana u ye welewelemada kɛ ko denmisɛn minnu bɛ an bolo ani maakɔrɔ minnu bɛ ni olu si janfara an ka hakili to olu fana na jiko ta fanfɛ yaasa a kana degun lase u ka kɛnɛya ma. Jumadon marisi kalo tile 6 san 2026 min ye Gawo meri ye ale ye hakilina ta ka ɲɛsin Gawo dugu ma ni o dɔ ye ka saniya wale ka o matarafa cogoya min na u ka dugu kɔnɔna la min ye Gawo dogodogo kɔnɔnaw ni a sirabadaw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bilala sen kan Gawo meri fɛ ka se ka olu lasaniya cogoya min na nin kɛra waleya ye min diyara Gawukaw ye kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ min ye u ka meri a ye a ɲini Gawukaw fɛ ko nin saniya wale min baara daminɛlen filɛ nin ye u ka u dɛmɛ yaasa min ye Gawo ni a nɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka saniya cogoya min na sabu ko kɛnɛya yɛrɛ tɛ sabati ni saniya tɛ. Sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna la an ka kɛnɛya minisiri médecin colonel major Asan Bajalo Ture hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin banabagatɔw ma minnu bɛ yen nɔ ni tension ani jabɛti bɛ u la yaasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ fu cogoya min na a baaraw koromokarili daminɛra kunun tɛnɛn marisi kalo tile 9 san 2026 Lafiyabugukaw fɛ yen nɔ jabɛtitɔw ni tension tɔw olu bɛ ka lajɛli bɛna na kɛ fu wa fana fura fana bɛna na di u ma. Min ye an ka kɛnɛya minisiri ye a ye a jira ko salon ko min ye maa 15 kunkanfɛn olu de ka lajɛli sera ka kɛ o sera k'u mago don maa 600 ni a kunkanfɛn de la o hukumu kɔnɔna la a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka kɛnɛya tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ko maa minnu bɛ na nin hukumu kɔnɔna la u ka kunbɛcogo cɛ ɲuman na yaasa furakɛli bɛ se ka kɛ nimisiwasa ye cogoya min na. An ka finitigilakan minnu bɛ Katekurakaw fɛ yen nɔ olu ye wulikajɔ bila sen kan marisi kalo tile 2 ka taa bila tile 4 na san 2026 min kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ bingannikɛla maa 5 ɲɔgɔnna na ka sababuya kɛ maa dɔ kun taara damakasi sɛbɛn don ni finitigilakan ninnu yɔrɔ février kalo tile 28 san 2026 k'a jira ko ale ka butigi Dakar la ka taa ni a ka telefɔni feeretaw ye ni o dɔ ye iPhone fo ka taga se iPadw ma an ka ni finitigilakan ninnu ka wulikajɔ kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ kɛ ni maa 5 ninnu na wa u bɛɛ lajɛlen ye a jira yɛrɛ fana k'u nɔ b'a ko la wa fana ko u yɛrɛ ye a dɔw yɛrɛ feere an bɛ wagati min na i ko bibi na ni maa ninnu bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan wa an ka finitigilakaw kelen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa maa minnu bɛ n'u nɔ b'a ko la ka se ka tɛgɛ kɛ olu la cogoya min na. O b'an na taa an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger kɔnɔna la Niger dugu min bɛ n'ale bɛ wele ko Tahuwa olu ka gouverneur colonel major Sulemani Amadu Musa taara i ɲɛda u ka finitigilakaw kan kunun tɛnɛn marisi kalo tile 9 san 2026 u ka base aérienne 401 kɔnɔna la ka sababuya kɛ Bamaci wale tigilamɔgɔ dɔw kun taara bi ni maa kofɔlen ninnu kan moto la nɛgɛ kanɲɛ 3 tɛmɛnen kɔ ni miniti 5 ye
nka ni fintigilaka ninnu ka wulikajɔ fanga bonyara kosɛbɛ ni bamaci wale tigilamɔgɔw ye. A jirala ko maa dɔw jogina ni fintigilakaw ta fanfɛ hali ni a joginda ma bonya. Bamaci wale tigilamɔgɔw ta yɔrɔ la min ye ni fintigilakaw ye, u sera k'u ka maa caman de faga ani ka tɛgɛ kɛ u ka sikanamɔgɔ maa duuru la ani u ka kɛlɛkɛminɛn caman ni u ka baarakɛminɛnw. Fintigilaka ninnu sera ka tɛgɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. O kɔ u ye jateminɛ boloda u kɛrɛfɛla la min kɛra sababu ye u ye a dɔn ko u ka angarde drone min bɛ tiɲɛni donna u kun, sabula min ye marifabali ye o ye olu sɔrɔ. Nka min ye colonel major Sulemani Amadu Musa ye, ale y'a jira ko ni fintigilaka ninnu u k'u hakili latigɛ, sabu min ye u ka jamana ɲɛmaaw ye, u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa u bɛ se ka minɛnw sɔrɔ lakana baara min kalifara u ma u ka se ka o waleya. O hukumu kɔnɔ fɛnɛ ko a bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin Niger jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko u ka u janto u yɛrɛ la nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la. Nin bɛ dan sɛgɛn an bi kunnafoni na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ, an b'an ka dibelebara kɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An bɛ so barikama logistique transit maaw fo, olu minnu bɛ k'an dɛmɛ an ka se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ani wagati. Ni Ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la. Shukran.